Mula bela vida, muda ya da kamula. Mula malu lo mani chapuela muda, uri la da kana. Kala kana mani, uri la da kana. Mula mula kula ni ni mula, muda ya da kamula. Uri la da kana.
ni dawlo. Namu da mo ido. Amara ko waro ga mo. Ina da mo ya na dawe ko la na da ro ne. Muda da. Wal ka mo de gani. Muda da. Amu mera wala na ma ne wala ko ke ma ya lo ya mai. Ina ko sa na di ma mo re. Saya kira mo wala ma de do wala. Muda da ni. Itu kan tinggal mo ya lo. Ikan asal cek kere da zaman. Kami kan mo ya semua berapa ya do ni. Namai bada. Jawale mo ni ma ni wa do abi jamur ro. Aja bere sai wele. Sai la mo ko jana bala sai ni bari kala. Kamu da to mani wele. Lagi ne kaya mo na ni dai ni da mo. Muda ro mani ko bari ka. Muda sa ko bari ka ni. Sama ka je mo ko kala. Muda jula. Linda la una la pre ya no la pre ora. Mami karam kai mana ya do ya no ka mani mo so bila boro ni ro ni fara ni no. Ni to mo ka ke mo ya la do ni ko yo ne. Dan me ka ko ko la pa ja mo ya la. Ibri ka ye. Wai ka jam kai bra do ya de. Tabra na so mai ka jam kai to so mai bra do ya. Ni mana ko ni ke ta ho wa so. Ni mana jam na ni ke ta ho wa so. Ni mana mo ni ke ta ho wa so. Ni mana mo to ke ni ta ho wa so. Ni mana lo de ke ni ta ho wa so la jam ne. Ni mana wa ta pe na wa so ko no. Ibe ka wa na pre ho. Ibe ka wa na pre so. Ibe ya ka me mo ya ma product ni la kai bra do ya. Musa ko ni ka.
Ayo, ite bashir. Technicien ni pise ki bulu kuna ni ta ani fila jangan nege karafila nga lafia doni aku bisa ngajar ni kusubai. Dia me ko bulu fola tuma adonga fogo technicien tuma du. Ni micro ma pasigi na kuntinya ana. Kangana bele jim don Clementuela. Kana ni bi nyumuri ka kiri fila kan tugula. Aparka iye bulu kuna ni ta ani fila ka parala. Be nyumuri ka kiri flagan tugula ka tege fla blanco ke dadisi kan ka ko beyi ngana bo ngana mun ngana digle ta suba fefe ni kene sura me befo ka be barkada diglia sewa nusotia ani tabu kono ko niko manusotia to mo ka ki tasmanya kana nuji ba fa ka taji ba fa shina nganga wasu shina nganga sewa shina nganga kafa ula Amagira kanaba chibele ginina ayenyo soronya Mike mesaba budo professeur Alaka Abu Traoré ni beko mako Alaka Abu Français ni de ani sale ya de ka ta kununo nyampe dugu ani bobo de la so kela munumunu ani salu dozo ni nyonko somo ko muru ko kiratugu chamani musuma ko farafina ani farajala Alaka Abu ye yiribele ba mi damne ka turuka bi fikiri ni kan to belvili kononya bi oyiri falena bolokuno pele chamona na kera don baye bi ate pale amuna bari ani don mo de ba foka di nyomo ola na ino soro bi ama fo tamamo ko pele jeni bisimla kene kan an sige tolo do janjo be damne 600 ramo vie ko ne ka kalande la berenu kaba ni alama bashi kano gonfo kader na ka kalando la bereno ka bani alama bashi kano wa gonfo benogo jarna ka kalando fara la bereno ka bani alama bashi kano ola ame makrona ali 600 sego bulo o makene soro folo watimi ame watimi kono ama jira bela lomodo fusere Traoré kenyongo ani mbaraka nyongo ni oye choraba denye ba fade lone medala kabo bangfora dondani boda lobido matin ok ko fona te laba Togola TV kabo Côte d'Ivoire faba kono ni oyene fato banye saka Togola ni yamet mok mako Togola fako jara ni ya fo jara fo kone biba tiba mi kone ame foli damo ode to ale fleni ola ka jara bele jinina ko kala no na ame barada mne 600 jiretu lancele kaban jama minnu bɛ don fogo kɔ a ye sabali a y'a kɛ dɔndɔni wa gonifalaw fana ni aw labɛnnen don ni baasi den kelen t'aw la su in na an bɛ fɛ ka kabako de ye o ko Gilaso Belleville kɔnɔ bi su in na an bɛ fɛ ka kabako de ye Belleville kɔnɔ bi a bɛ wolo min na sini sɔgɔmadena an b'o langali bari ni min taara n'o mɔcogo ma ɲɛ dɔrɔn an b'a kan kari k'a sen kari k'a koro k'a muso fitinin min tɛ maa wɛrɛ ma sini sɔgɔma ni donna dɔnniya kɔnɔ a fɔ k'i donna kɔnɔ ka maaw de mako dilan k'i yɛrɛ faso ni baso ta ni donna kɔnɔ ka kɛ maɲuman ko i ka ɲi k'i minɛ k'i ci k'i di musow ma o k'i susu k'a di usuna la sa ni labɛnw sabatila b'a fɔ a den cɛkɔrɔba de an bɛ kuma di ma yanni an ka se Togola TV ma an ka kɛnɛ basigi yanni cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ko k'ingiri lafiya dɔɔni an bɛ kuma di media minnu nana bɛɛ b'i présenter an bɛ sɔrɔ ka sira di vie ko ni ka kalandenw ma o k'an nimisi wasa ŋanabaw aw dan sɔgɔ aw ni ko bisimila. Bugu Gilaso cɛ ani muso denmisɛnnin maabakɔrɔ Belleville cɛ ani muso denmisɛnnin maabakɔrɔ dugutigiw dugumakolotigiw laadatigiw faso ani bulonda batobaw doso ba doso de soma ba soma de jinɛtigi ba ani jinɛtigi de dɔnnikɛla fana ba dɔnnikɛla bana de ka bɛɛ fo nin wagati kɔnɔ kɛyɔrɔ ani sigiyɔrɔ la foli tɛmɛlen kɔ nabaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sigilen don an b'a ɲini aw fɛ bonya ani karama kɔnɔ hɔrɔnya ani danbe kɔnɔ
Aunga jamana abela halamina angobi adolete mashila. Okuma comme on est technicien ma fin de nga amba nyine nambaga fe chef fara musoka demisane mabakoro yani anganda don korofo la beka wuli ka jo minute kili abeta sibila ke la harata bawi ambe soroka sigi awna kun yere miye ambo nyefo nyoy fen sigi la beka wuli ki jo demisane fara mabakoro ka Burkina Faso yere bonya kuson voilà beka wuli ki jo ambeta sibila ke la harata bawi ambe no sondia de keneka ngane wachi na do ere fana be kasela o nyana maya takabule aw bise ka sigirota aw ni chi ne togo de da dabo aliasa bafade ni animateur kabo Banfora radio Cascade la o bara hukumu kono anye plateforme de blasena ambe wuli ambe donné ba o segere farafinat le bimbolo fe o page wole donné média anye beje ane bebe barake shena ambola Banfora ka yansoro kambi awla donné ko shena ka nusonja kabo kena yere bonya ko son ambara kenyogo anje nyogo shaka togola kabo Abidjan keren yama anyama ne aleka media de Togola TV Belleville che ane muso mbanyini afe au kaseka don jone shaka Togola jone Togola TV aba blasrane tegere fo abine soro njoro la amanyini afa abe tegere ba fo voilà fo shaka Togola biseya Abidjan ne yankajan voilà abola fo Abidjan anyama nene Togola TV PDG shaka Togola nyadon kuma manogo ima kusobe nga dakuru nya fla foli ode kanobo mele micro dia Tozo dena ba da waniko jama jama be ana foli wo pe ne to ko shaka Togola kabo ko di wa jama kono Abidjan tugu kono kere anyama tugu koloka vraiment wole selama alaka abu yoro kana ame bara muna wati na kono bara filifonyo fe vraiment kuma ka gelene ma doni donc aba ke to ne na taro na me fulu be pay albi mo sele ya fu mo so o ko se yi fu e fana kono so albi ala mu no ala la nyinu sabati ala shin kanaji ka jama fara yare la ka san yare jama ka ko yare jama ka kisa ka sarama adan zo aniko. Voilà, amanyina fa abe tegere fo shaka Togola TV. Voilà, kabo Abidjan anyama atala jorota. Okma shuina baro be boli chouamina ufleni. Programme yarabe Fuseni Longro Fuseni Traoré bolo Blomba Media kabo urudara. Aw nyebe fen jolena te ni anga furowe. Aw nga latro de etan. Nede anga butigi anga dembaya ka balo be bon ninela okuma anga bara sariya ofana de bi ala jamana ere la hala ko son jamana ere basigi ko son jamana bonya ko son fen bi ya donne ba kunda nene gone fola karela nywana amma fa kuma anto fe anga diretila jamana ere dambe ko son ninyi soro mifa ni ya kuma chaya amanga direct tige amande awnye sini ambe wele kata jo saria jamana saria bulo nyafe ka onye ni ga kuma na onde se ga kuma mi seria soma be bunye bala kiando gwani ifendoi na nyaga wulla abena ne kuma doi ngane kuma do fana sela euro dola don dola akuma bitla ka chaya okuma mashite ta zama kunu ki jigida wale bodaka ala ka on farancho gonya nede animateur Bafade Burkina Banfora
anw nani bɛ ɲɛnajɛ de la sisan nɔ Togola TV ale bɛ direct la ne ma direct lancer fɔlɔ ne ka page de Loni Media a bɛ se k'a sɔrɔ Facebook la TikTok la ani YouTube la Togola TV a bɛ se k'a sɔrɔ fana Facebook la TikTok la ani YouTube la ani page wɛrɛw n'a ɲɔgɔnnaw Longoro Fuseni bi yan o kuma anw damati yan min kumakɛla ye Saka Togola nana a y'a jateminɛ kuma ma nɔgɔ ale ma nka ale ka media ka bon kosɛbɛ a tɛ maa dogolen farafinna tilebin bolo fɛ Côte d'Ivoire sigi la o kuma n bɛna cɛ dɔ wele ka micro di a ma ne ale tɛ maa dogolen Jeli Ablaye ka bɔ Orodara an b'a ɲini aw fɛ a bɛ tɛgɛrɛ fɔ Jeli Ablaye ale bɛna micro minɛ ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ ko soli ka bɔ fila tɛ bɛn sɔgɔmada kelen Ablaye Jeli Animateur Bafade dans son Eneko. Yannick kuma mi Boboka bela jelefo kerenkerengara Belleville kɔnɔ. O tɛmɛlen kɔfɛ donso de naba soma de naba yirimasa latro masaw. Fɛn o fɛn tɛgɛ bɛ dɔnni na. N ka foli b'a bɛɛ lajɛlen. Médiatigiw ka bɛɛ lajɛlen fo. Togola TV ka bɔ Abidjan dugukolo sanfɛ e folen don e dansɔgɔ ni ko ka bɔ Abidjan ka yan sɛgɛrɛ foyi ma kɛ ni balimaya ni sinjiya tɛ animateur la Lagare Bafade ka bɔ Banfara dugukolo kan ni ale ye Dɔnni Media directeur ye Bafade e dansɔgɔ ni ko e bisimila Fuseni Traoré Longoro Fuseni e dansɔgɔ i ni ko bɛɛ lajɛlen ka bisimila bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ foli dilen don bɛɛ lajɛlen o tɛmɛlen kɔfɛ an ka technicien ni fana kɛlen bɛ sababu ka tɛgɛ bila nɛgɛjuru la ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka kumakanw mɛn k'a faamuya technicien ye fana foli don filɛlikɛ jama lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen foli don ne de Jeli Ablaye ka bɔ Orodara dugukolo sanfɛ su in na n'Ala sɔnna an bɛ dɔnnibaaw bolo yan an bɛ sɔn ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye su in na min bɛ faamuya ko tɔnɔ foyi tɛ n na f'i ka bila ka bɔ a la si bɛ n kunna ma se Ala kali ma n'i ye banfilan bɔ maaw b'a ye aw dan sɔgɔ sisan kɔni ni mi ka micro minɛ ma ɲimi dɛ baasi tɛ kelen tɛ n'a Jeli Usumani den ne ni fa kun bɛ Bamako janjo kɛ don min o ni bi tɛ kelen ye e dansɔgɔ Ala ka hinɛ a la cɛ k'an janfa Vieux-Koungheul kalandenw an bɛ sira di aw ma a y'aw wuli a y'aw delina ko lamaga Vieux-Koungheul ye kalan min don aw kunna ni aw ma ɲinɛ aw kɔ to dun yɔrɔ la ni aw ma ɲinɛ aw kɔ aw ka taayɔrɔ la a y'aw wuli a y'aw delina ko lamaga su na delina ko bila man di don kelen na a ye dansɔgɔ ni ko Aske Gonifalaw ko micro pile bi san ye ayiwa ne kɔni ala makapu maa min mana a tɛgɛ bila gɔni kan sisan o de ye Jagala Jarasuba donc su in na n'a hakili la gɔni
ne ma ne fɛn min ɲɛɲini ala bɛ sɔn a ye gɛrɛ ka taa yen ni maa ye fɛn min ɲɛɲini ala b'o de kalifi la so in na an kɔni ma deli ka ɲɔgɔn ye maa ɲɔgɔn ko mɛn min fɔra e yɛrɛ la ne tiɲɛ don so in na wuli i k'i de nako lamaga n'o tɛ ka an bɛnna aw da sɔrɔ ale ko ni y'a ye kiti falen na
Abarega jibiyala. Wajidi wano, nekole nekijana. Umaga na loba ndela. Nekole nekijana. Don't